En qualité d'adjoint, je ne pouvais espérer mieux que de le voir être nommé ministre délégué auprès du ministre de la Défense et des anciens combattants. Mon général, monsieur le ministre délégué, cher affreux, je te souhaite plein succès dans cette haute fonction. Je serai là chaque fois que du besoin. Sache que le travail que tu as abattu pendant de longues années, sur lequel je t'ai rejoint il y a 6 mois, ne flétrira point, Dieu vous l'a. Féliciter au nom de la hiérarchie militaire le général de division Élisée Jandao pour cette nouvelle fonction de chef d'état-major général des armées. C'est vrai, ça s'inscrit dans une certaine continuité puisqu'il était adjoint. Et lui dire que nous comptons sur lui, l'ensemble du peuple malien compte sur lui parce qu'aujourd'hui le défi est grand. L'état-major a changé de tenant, mais la mission se poursuit. D'ailleurs, la mission se poursuit et doit se poursuivre avec beaucoup d'abnégation, beaucoup de sérénité et beaucoup de détermination. Et parlant du général Diarra, le ministre délégué auprès du ministre de la Défense et des anciens combattants, je tiens aussi à dire que c'est une consécration de sa carrière. Pour qui le connaît, est un soldat, un combattant loyal. Je suis très bien placé pour le dire. Et je tiens aussi à lui transmettre toutes les félicitations de la hiérarchie militaire, au premier desquels le chef suprême des armées, pour le dire qu'il doit toujours continuer à coacher l'état-major général. Il change aussi juste de position de fauteuil, mais la mission continue également pour lui, et cette fois-ci avec beaucoup plus de détermination et à un niveau politico-militaire. Cette passation de commandement intervient dans un contexte de défis sécuritaires majeurs. Pour le nouveau chef d'état-major général des armées, l'enjeu est de taille. Maintenir la dynamique offensive sur le terrain tout en consolidant les acquis de son prédécesseur. Une nouvelle page s'ouvre donc pour les forces armées maliennes. Nambora kando la meta kanwara konna na minye ezo mauye uluka formation krengreni noye armée de terre bolofara ye olu ye jɛrɛkɛ jikɔrɔninkaw fɛ yen a bɛ fɔ yɔrɔ ma bere uruzu ka kan n'o ye commando parachutiste ye baara in kɛra alamisa tɛmɛnen kalankuncɛ kun do kalankuncɛ min n'o ye a 19nan ye sous-officiers olu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni min ye u ka kalan kun fɔlɔ ni kun filanan maaw AT tɔgɔ la olu ka kalan kɛrɛnkɛrɛnnen baaraw ka ɲɛsin baara kɛrɛnkɛrɛnnenw fana ma o kuncɛli baara tun bɛ jikɔrɔnin parakaw olu fɛ yen. Chef d'état-major adjoint min bɛ armée de terre kunna n'o ye colonel-major Dawuda Sagara ye ale yɛrɛ tun bɛ yen u y'a jira sa ko muso kɔni ye maa 22 ye nin tako 19nan in na Ezo la a bɛɛ lajɛlen labɛnnen don min ye kalo caman kalanw kɔfɛ kalan minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye minɔgɔ laminɛ ni kɔngɔ laminɛ ni waleya minnu bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana sɔrɔsiya yɛrɛ baaraw hukumu kɔnɔna na a la kumababaw k'olu baaraw kɛ. O fana kɛrɛfɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu ye talenkuraw ye fɔlɔ ni filananw olu fana ka bɔli baara tun bɛ senna olu ye maa 235 ye musolakaw olu b'o fana cɛla olu fana ka kalanw olu bɛɛ lajɛlen banna maa minnu tilalen filɛ nin sisan sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la yirala k'a fɔ sa a kɔni kun kɛ kun ye sa u ka se ka faamuya sɔrɔ tɛkinikiko ta na sira fɛ min ye baara minnu bɛ yen n'olu baaraw kolo ka girin kosɛbɛ maanifinya tɔbɔtɔli minɛnw minɛcogo ɲuman ani baara kɛcogo ɲuman ka taa se sɔrɔko ma u ka kumalatigi kɛnɛ ka ye sa maa min ye kuma ta sa o kɛra chef d'état-major adjoint n'o ye colonel-major Dawuda Sagara ye a y'a jira sa k'a fɔ ko nin kalan in kɛkun ye bi in na magoɲɛ caman de bɛ yen min ye wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na n'o ye AT ye olu magoɲɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ninnu kan ka se ka taa o baara kɛ wa a y'a jira sa k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan mara kɛcogo baara kɛcogo sew sɔrɔ cogo fo ka taa se kɛlɛ yɛrɛ a kuntalajanbaw ma ani kɛlɛ taabolo kura minnu bɛ yen bi o kalanw laminiw kɛra ninnu kunna maa minnu filɛ n'olu kun ye kun fɔlɔ ni kun filanan u k'a bila u kunna k'a jira sa k'a fɔ don nataw la bila ka suma t'a la u bɛn'u bila ka taa kɛnɛ kan jagarija kɛnɛ yaasa ka se ka taa wolomasiri taba minnu n'o ye maa minnu bɛ duguma ye k'olu ka baaraw k'olu sinsin u bolo a y'a jira sa k'a fɔ ko yɛlɛmaba min bɛna na don armée kɔnɔna na ko nin bɛ tali kɛ o la ka kɛ ni min ye kalansen kuraw ni ko faamuyacogo kuraw ni duguw ni degun minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu kunbɛcogo kuraw o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw don ko nana kun cɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu ye ɲɔgɔndan in hukumu kɔnɔna na n'olu kɛra maa 3 fɔlɔ ye olu kɔni ka jɔnjɔnw dir'u ma défilé u y'o kɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen kun cɛ ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye Gawokaw fɛ yen Gawo gouverneur ale ye dugudenw fara ɲɔgɔn kan ka laseli kɛ k'a yirula sa k'a fɔ ko waati min tun bɛ yen n'u tun b'u ɲɛtugu ko dɔw kan k'o banna pewu
ay dugudenw wele faso kanuni ni faso baara ni faso ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min k'a yirula sa k'a fɔ ko min ye lajɛ min filɛ nin ye hakili jagabɔ don ɲɛfɔli don fana dugudenw k'a dɔn k'a faamuya nin waati in na ko waleya minnu tun bɛ kɛ kɔrɔlen Gawo kɔnɔna na ko waatiw banna maaw tun bɛ yɛrɛmabila minnu na maaw tun bɛ ko minnu kɛ ten o banna jura minnu bɛ yen n'olu tun bɛ den juguya la ka se ka an ka jagofɛnw ta ka taa di maaw ma maa minnu kɛlen ka jamana janfali baaraw kɛ k'u ɲɛ b'a bɛɛ la wa bi ta kɔ to tɛna na kɛ maa si ye yafa tɛna na kɛ maa si ma Général Musa Moriba Traoré a ko waleya cɛjugu minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ka jugu kosɛbɛ ka bɔ jagokɛlaw yɔrɔ feerefɛn k'o ta caw ka t'o di maaw ma ka dugudenw kumaniya ma ka taa sɔngɔ n tɛ san sɔngɔ sigi a kan ko Gawo kɔnɔna na k'o fana banna walima ka taa ta ka taa di jugu ma jugu bɛ tila ka na maaw kɛlɛ ko bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ko min ye san 2012 ye ko waati tɛ yen tuguni gouverneur y'a yira sa k'a fɔ ko hakilina min bɛ dugudenw na olu bɛ lamɛn baara kan ka kɛ basigi ni lafiya min kɔnɔna na o fana bɛ lamɛn maa minnu kɛlen ka sira tilennen ta n'u tɛ janfan kɛ n'u bɛ baara kɛ fasodenw ka ni dungɔla ko kan ko olu fana bɛ na dɛmɛ fala ye Gawo kɔnɔna na bi k'u bɛ na tile 2 kɛ doni ni bɔli a bɛ na sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ ka tɛntɛn ka sababuya kɛ dugu yɛrɛ ale kɛcogo ye gouverneur y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bilama min ye munumunu salo ye k'i ɲɛ tugu kow kan ka waleyaw to yen ten ko Gawo kɔnɔna na k'u b'a yira bɛɛ la k'o ti bɛn tuguni sabula waleya min y'u sɔrɔ u ye min ye a la u ye min faamuya a la o ye k'a fɔ maa caman bɛ yen olu tun tolen don yɛrɛmabila bolo sɛbɛkɛlaw olu tun tɛ se ka dɔn min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ faso kan na olu ka senkɔrɔma don wa min ye baaraw ye fana u na kɛ sariya ani kiimɛli hukumu kɔnɔna na gouverneur Gawo nin y'ale ka laseli ye waleya min y'an ka jamana sɔrɔ avril kalo tile 25 o tɛmɛnen kɔfɛ min ye école ministre n'o ye Dr Amadou Sizabane Falaye ale ye baarakɛla minnu b'a ka yamaruya kɔnɔna na ale ni baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu école karamɔgɔw a y'u bɛɛ lajɛlen wele k'u masala jamana bɛ taabolo min na bi ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn minnu sigira sen kan ka kɛ ni waleya ninnu ye baaraba minnu bɛna daminɛ dɔgɔkun nata in na jamana kɔnɔna na lakɔlɔsili kow la a ye o maa minnu fatura ni waleya in senfɛ ani ka dugawu don kɛ maaw ye maa minnu joginna bi duguden fara wolomasiri tabaw kan minisiri so n'o ye minisiri yɛrɛ ye a ye foli kɛ école karamɔgɔw ye olu minnu y'u ka baara bila ɲɔngiri k'a sababuya kɛ ko min ye nin waati in to o waati ye hakililasigi ni basigi ma na tuma min na u na kow daminɛ o daminɛ cogo la minisiri so secrétaire général fana y'a yira sa k'a fɔ ko école karamɔgɔw écoleden fara écoleden somaw kan ko bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma kibaruyaw ka se ka di cogo min wa ni ala sɔnna ma ciw bɛna bila u ma fana k'a yira sa k'a fɔ ekɔlisow lakana ko bɛna kɛ cogo min na baaraw bɛna kɛ sigi sen kan cogo min na ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛ kun ye jamanadenw ale ni maa bɛɛ lajɛlen lakanani ye yɛlɛmani in kun ye o ye minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Musa Alasani Jalo ye laada la ale ni juraw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ min kɛ o tako 21 na o kɛra ka kɛ ni tajiko ye min ye lajɛ in senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa da dumunifɛn fara taji kan n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu kana dɛsɛ an ka jamana kɔnɔ nka komi lajɛ in yɛrɛ sigikun ye tajiko ye ka kɛ ni o ye sa min ye Musa Alasani ye a ye ɲɛfɔli kɛ nka yan'o bɛɛ ca sa u ye miniti kelen ta sibila kɛ ka ɲɛsin wolomasiri taba minnu fatura ani duguden minnu fatura kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sadio Kamara u y'o ta tɔgɔ ma ka o ta fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbanci wɛrɛ jɔ wale kabaw ye min kɛ o ka du la avril kalo tile 25 k'o kɔ fɔ ka to kɔn ka s'a dan na ka ta sibila kɛ o ye jɛrɛ 21 in a y'a to juraw nana ka n'u ka hakilinaw fɔ fɛɛrɛ minnu b'u bolo tajiko ta na sira la jamana bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min u kun ye laɲini minnu kɛ olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min ye minisiri ye ale ye kiimɛli kɛ kɛnɛ in kan ye a y'a yira sa ko min ye avril kalo in salen in ale tile 20 ka na s'a tile 26 ma taji min donna jamana kɔnɔ o ye citerne 611 ye o bɛ bɛn litiri miliyɔn 28 ba 323 880 ani 60 litiri ma taji la o de donna ko min ye k'a daminɛ avril kalo tile 27 la ka na bila mai kalo ale tile 3 la taji min donna an ka jamana kɔnɔ citerne 774 o bɛ taa bɛn sa min ye taji kɔni litiri miliyɔn 34 ba 884 ani 500 ma ko litiri taji ko de b'an ka jamana kɔnɔ ko nin fɛn minnu filɛ nin ye o b'a yira sa k'a fɔ ko jamana kɔnɔ wulilen don k'i jɔ taji bɛ se ka don cogo min na degun kana ye a la a taa yɔrɔ ko a n'a baara ko ani dugudenw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min majɛ minnu bɛ baara in na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la gasoil ko kuma Falaye a bɔra ka bin han k'olu bɛ na ni taji ye nka taji tigiw minnu b'a feere olu de ta y'u ka taji ye kɔrɔ tɛ sa k'an fana ka gɛrɛ olu la
ana gɛrɛ tigiw la sawo a y'a yira fana k'a fɔ bɛɛ n'a ta u ka hakili jagabɔ kɛ sabula ko in kɛ kun ye dugudenw bɛ se ka lafiya cogo bɛ se k'a sɔrɔ cogo min minisiri ko hakili jagabɔ in kuntala tɛna janya fala ye yanni alamisa wɛrɛ tɛ fɛɛrɛ ka ɲini gazuwali maaw k'a sɔrɔ han a ko kimɛli min ye baloko ta nasira ani da dumunifɛn ta nasira ye ani julaw ka soba maaw ye ɲɔgɔn ye ni ala sɔnna ma baara min bɛ senna ka wuli ka jɔ kɛ joona o baaraw fana bɛna sigi sen kan minisiri ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a yir'u la sa k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya kɔni tɛna ban fewu u ni julaw ni ɲɔgɔn cɛ waati bɛɛ u na sigi ka kuma yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kuma tɛ nin waati gɛlɛman in na n'an bɔra an bɛ taa min ye diɲɛ seleke naani tɔnba kɔnɔna na fala ye an ka minisiri min bɛ maliden minnu sigilen don kɔ kan ani farafinna ka kɛnɛya sinsinni kan n'o ye Musa Aga Atayɛri ye ale tun bɛ Nations Unies na Mali tɔgɔla fala ye min ye tungarankew ani maa minnu bɛ taa tunga la olu ka ko k'olu ta ba la ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la o baabu de dayɛlɛla mɛkalo tile 7 min ye Nations Unies ale soba la New York kaw fɛ yen Mali ka kuma sara ka di maa min ma sa o ye Musa Aga Atayɛri ye New York kaw fɛ yen fala ye a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jɛrɛba ye nin y'a sigiko 2nan ye maa minnu bɛ taa tunga la sa fɛɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ diɲɛ seleke naani yɛrɛ bolo ka dan sigi a ko la Antonio Guterres n'ale ye Nations Unies secrétaire général ye ale ye baabu datigɛ ka kuma di jamanaw ma fɛɛrɛ minnu b'u bolo Mali tɔgɔla Musa Aga Atayɛri a y'a ka kuma daminɛ ni taasibila ye ani dusukasi ye ka ɲɛsin degun min y'an ka jamana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya a y'a yira sa k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen jɔlen don ka ɲɛsin an ka siniɲɛsigi ma maa minnu nana ka na bin an ka jamana kan a y'o waleya in kɔn fo ka se a dan na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali ye a tɛ tɔnɔmada a tɛ tila a tɛ bɔrɔtɔ wa min ye malidenw bɛɛ lajɛlen ye u wulen don k'u jɔ général d'armée Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na yaasa jamana bɛ se ka lakana cogo min bɛn ni kɛnɛya o bɛ se ka sinsin cogo min cɛfɔ ni kan bɛɛ o bɛ sigi sen kan cogo min Musa ko a ka kuma kɔnɔna na ko min ye nin waati laban in n'a ye maliden minnu kɔni ye wulikajɔ kɛ ani minnu ye taa ni ka seginw kɛ fala ye ko a ko gɛlɛyara koyi sabula n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ anw ye taama jamana ye fɛɛrɛ ni dabaliw caman bɛ an bolo nka bi bi in na diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ a ka kan ni maaw bɛ jɛ la i ka se ka u ka kumaw lamɛn musow bɛ ka caya ko in na cogo min ye denmisɛnninw ye ka t'u ka hakɛw ɲini olu fana bɛ ka caya diɲɛ seleke naani yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ Musa bolo o kan ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye sa mun bɛ se ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kunnafan o ka fisa ni janw dali ye jamanaw tali ye k'olu bila ko la baabu in u ye tile kelen k'a ka fala ye a yirala sa k'a fɔ kabini san 2018 min ye Mali ye a yɛrɛ kun ka wuli k'i jɔ a tɔgɔla ka kuma ta kɛnɛ kan nin ye a gale ye gale min fana a senfɛ Isa Kɔnfuru min ye OMS yɛrɛ ɲɛmaaba ye ale ye a yira sa k'a fɔ farafinnataw maa minnu bɛ n'olu bɛ bolofaraw kunna ani minnu bɛ tɛnkudugu ni bolomadadugu kunna kɛnɛya ko ta na sira fɛ kimɛli kɛrɛnkɛrɛn kan ka sigi sen kan sabula u y'a ye k'a fɔ waati jan kɛnɛya yɛrɛ ka sigi sen kan sabula u y'a ye k'a fɔ waati jan kɛnɛya yɛrɛ ka se ka labɔli aw yɛrɛ de ka ca o ye tiɲɛ ye ɲaama an ka kɛnɛ o y'a sɔrɔ mun b'an furakɛ olu de ka ca jɛrɛ in ɲɛbila baara in senfɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kan ka sigi sen kan ka kɛ ni u ka lajɛ 79 in sigili ye sen kan u y'a yira sa ko ka fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la hakililaba minnu bɛ yen maanifin yɛrɛ tɛ taa kɛnɛya minnu kɔ banakisɛ minnu bɛ yen n'olu ka maaw so a fala ye k'u ko olu bɛrɛ bɛɛ yanni jɛrɛ in don cɛ o den kelen fana kɔnɔna na tuguni min ye Asaba Jalo ye a ye ɲɔgɔn ye filanan fana kɛ o fana tun ye bɔlɔlɔ sira ye tuguni o ɲɔgɔn ye in ye sa farafinna minisiriw olu ka lajɛ naani na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya minisiriw olu ni boloɲɔgɔnma jɛkulu bɛ ka kɛ sida ko ale kunbɛli ma u y'o baara kɛ o ɲɛmaya bɛ maa min bolo sa o ye Centrafrique olu ka minisiri ye ale de ye kuma ta ka kuma datigɛ baabu tilara ka na di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma fɛɛrɛ kura min sigilen don sida bɛ se ka kunbɛn cogo min u ka baabu ye talikow la fɛɛrɛ min bɛ Mali bolo Asaba Jalo ale ye o dangɛnɛmaya tiɲɛ don u nana n'o ni fɛɛrɛ kura ye bi fɛɛrɛ kura min b'a to sida bana ale bɛ se ka an bɛ se ka kisi a ma cogo min ye colonel major médecin colonel major Asaba Jalo ye a y'a yira sa ka kuma kɔnɔna na ko Mali bɛ fɛ min ka kɛ u ka gɛrɛ banabagatɔw la koyi u ka n'u yɔrɔ janya maaw la fura sɔrɔla cogo o cogo n'a ma surun banabagatɔw la a ka gɛlɛ fɛn minnu bɛ yen n'olu baaraw kɛra Mali kɔnɔ ni Mali yɛrɛ sera ka se sɔrɔ a la u ka sɔngɔ ko fana lajɛ min ye furaw sɔrɔli ye ani furakɛlaw olu ka se ka ye minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko Mali yɛrɛ tun ye kimɛli baara kɛ nin ko in na ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye hakilina kura min natɔ ye ka kɛ ni Fonds mondial ka wuli ka jɔ ye
Asabajalo y'a yira sa ko Mali b'o ko in kɔnɔna na a mɛnna fɛɛrɛ caman sigira Mali kɔnɔ yan olu ye nɔbɔ bi a ka kan fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi n'u bɛna olu sigi sen kan u ka tali kɛ o ma yaasa baara a bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo cogo min na n'an bɔra kɛnɛya minisiriso kɔnɔna na fala ye an bɛ taa douanelakaw olu ka jɛrɛ 32nan min ye an fanfɛ bolo ni farafinna camancɛ bolo e ko anw ka baara ma ban de Amadu ale ye san 2 kɛ ɲɛmaa dangaya la fala ye u taara jɛrɛ min kɛ Sierra Leonekaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko Mali k'a fɔ ni lajɛ sugu bɛ kɛ an kɔni ka ɲɛmaa dangaya tun b'an bolo fɔlɔ yanni ɲɛmaa kuraw ka sigi okumu kɔnɔna na sa min ye inspecteur général de douane Cheikh Amala Diallo ni Mali douane directeur ba ye ale ye fala ye farafinna an fanfɛ bolo ale ni camancɛ bolo fana bɛ diɲɛ kɔnɔna na douane ko la ale tun b'o o ko fana kunna sabula min ye inspecteur général de douane Amadou Konate o tun y'o ɲɛmaaya baara in kɛ fala ye Mali ye baara min k'o kɔnɔna na min ye fulakɛ ye a nana ka n'o kimɛli kɛ ka ɲɛfɔ directeur tɔw ɲɛna baara minnu sera ka sigi Mali ka san 2 in kɔnɔna na Sierra Leone jamana kɔnɔ sa mai kalo tile 7 na tile 8 lajɛ in a y'a to sa douane ɲɛmaabaw bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko Mali ka fo k'a waleɲuman dɔn baara minnu sera ka kɛ hakilinaba minnu bɔra Mali yɔrɔ ka sigi sen ka san 2 in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye minɛnw sonyɛli ni minɛnw bayɛlɛmali ye ko kɔni kɛra fɛɛrɛ ɲɛnamaba ye Mali ka hakilinaw olu ɲɛna min ye inspecteur général de douane Cheikh Amala Diallo ale ye o kimɛli baaraw kɛ o la sa baara kuncɛli la a nana yira sa k'a fɔ jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo fala ye jɛrɛ 32nan in kɛnɛ ka Sierra Leonekaw fɛ yen o jɔyɔrɔ u y'a yira sa ko Mali ta banna pewu min ye kalata kɛlen kɔfɛ u ka danaya tara ka da min ye jamana min kan o ye République Centrafrique ye bibi na sa jɔyɔrɔ dangan fɔlɔ o bɛ olu de bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali fana a fana ka baara bɔ tɛmɛna sira minnu fɛ olu baaraw fana kimɛliw foli ni tanu tara ka ɲɛsin an ka jamana ma min ye douane directeur ale kɔni bɛ to kɛnɛ kan sa fo ka taa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun fori n'an seginna ka na so an bɛ taa seko ni dɔnko kɛnɛ kan seko ni dɔnko jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko réseau Kia ale ko ka kunnafoni ko lajɛ k'a don bɛrɛ la koyi o la sa a ye jɛrɛ sigi Modibo Keyita tɔgɔla mémorial o kɛnɛ kan du kɛnɛmana na sa ekɔlidenw seko ni dɔnko baarakɛlaw kunnafonidilaw gɛlɛya min bɛ bi kunnafonidiko yɛrɛ la seko ni dɔnko bankun ka baabu ye tali kɛ o la Nfamara Berete ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ an k'o filɛ kɛlɛ waati kunnafonidila minnu bɛ seko ni dɔnko sira fɛ kan ka kunnafoni di cogo di o de kɛra kalanbulon ni baro kɛnɛ kumakun ye dɔnniya falen kɛnɛ mun nana a na kuma la ka sanga ni an ka jamana lahalaw ye an ka jamana kunnafonidila minnu bɛ seko ni dɔnko sira fɛ ka bɔ kunnafoni di cogo sira bɛɛ dɔ kɔnɔ ka taa ni dɔnniya giriya nafama ye kɛnɛ kan mun hakilina bɔra réseau Kia ICAM ka fara kunnafonidilaw ka kulu mun bɛ yen minnu ɲɛsin bɛ seko ni dɔnko ma bibi na Mali bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ kunnafoni ɲuman ka se ka di kunnafoni ɲuman mun baselen don kunnafoni mun n'a bɛ se ka vérifier mun b'an ka jamana nafa bari bibi na gɛlɛya mun n'an b'a kɔnɔ kunnafoni fanba de b'a kɔnɔ walasa kunnafonidilaw ka se ka kunnafoni ɲuman di maliyɛnw ma donc o tɛ taa ni formation tɛ baara in a tɛ taa ni a ɲɛdɔn tɛ o de la an ye lakananikɛlaw mun ye journalisme kunnafoni di yɛrɛ a dɔnbagaw an y'u wele u bɛna bi tile kelen don ka na kunnafoni di kunnafoni ɲuman bɛ se ka di cogo min na. alors bi sigi ye hakilina ɲumanba de ye parce que an y'a ye ko minnu bɛ seko ni dɔnko kunnafoni kɛ ani fɛn wɛrɛw kunnafoni fana an y'u bɛɛ wele u bɛɛ nana halisa an ka se ka an fara ɲɔgɔn kan ka baara ɲuman kɛ ka jamana dɛmɛ. an ka milieu de journalisme la san o san maa kura de bɛ na a la bon denmisɛn kura caman nana domaine de journalisme culturel la bon k'o fara ɲɔgɔn kan ka kalan kɛ o kun walasa u ka baara faamu mais baara faamuyali dɔrɔn tɛ an bɛ wagati min na jamana ka gɛlɛ u ka baara faamu baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka baara kɛ an bɛ nafa sɔrɔ baara min na jamana bɛ nafa sɔrɔ baara min na ni wagati. ka sanga ni kalanbulon ye nafa ye an ka jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmaayaso maison de la presse ɲɛmaa Banjugu Dante ale tun bɛ kɛnɛ kan taa se seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe ka lasigiden ma. bi kunnafonidi a nafa ka bon ka kɔrɔ mais bi a nafa ka bon kosɛbɛ a nafa bonya ye min a kan ka di tiɲɛ kɔnɔ n'a dira tiɲɛ kɔnɔ a kan ka kɛ kunnafoni ye kunnafoni minnu bi fɛn damadɔ préserver o fɔlɔ la paix o
filanan o ye an ka jamana unité nationale an ka jamana kɛnɛya donc fanga min bɛ kunnafoni fɔcogo ni a dicogo ni a kɛcogo la a fanga in ka bon kojugu donc o mɔgɔ minnu b'o baara la il faut que de temps en temps wagati ni wagati olu sigi ka fɔ ka kɛ ka hakili yira ɲɔgɔn na olu ka baara in bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na. Dɔnta kologiriya kɛnɛ kuncɛli kunnafonilaw y'a yɛrɛ k'a fɔ u ye caman faamu ka fara u ka dɔntaw kan nin kɛnɛ bɛna dɔ fara u ka wulikajɔw kan kunnafoli ka di kunnafoli di sariya kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma dankari kɛ jamana basigi la. Mais formation thématique a ka d'an ye kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw mun kama sabula c'est des formations minnu bɛ an dɛmɛ ka se ka an yɛrɛ remet en question k'an yɛrɛ ɲininka an bɛ ka pratique kɛ cogoya min na baara in an b'a lawaleya cogoya min na yala est ce que an bɛ sira ɲuman kan peut-être an bɛ sira ɲuman kan a bɛna dɛmɛ wɛrɛ don an ma. kunnafoni di min bɛ taa don o ni seko kan n'i ko ko an k'o lajɛ sécurité ko problème bɛ jamana min kɔnɔ problème fɔlɔfɔlɔ ye min ye fo an ka segin journalistiya base yɛrɛ kan journalistiya base ye mun ye c'est d'abord la rigueur dans le traitement de l'information, la rigueur dans la recherche de l'information. C'est la rigueur dans la recherche et le traitement de l'information. Information minkabi, fin chama fora net ndigla ko formation chama kaba. Mais à quel bifana ou do fara kan tuguni parce que fin kelengele on kumbe voilà on mamu famu ko sobe. Par exemple, le journalisme de paix en kumana ka ko le journalisme de paix. Bon, notion mindo ndigla mais ningun me se ga définir ko sobe tienta quoi. Donc au fin kelengele on be misala ka munu faranga donia kan Kenenka kunnafodila Alexis Kalambri fo ka taa se ɲinilikɛla Dr Amadou Sanogo olu mun tun ye kɛnɛ kalanfaw ye u ye ɲɛfɔli ni fɛsɛfɛsɛliw kɛ kosɛbɛ hakilina in kan o mun bɛ maliden bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa an bɛ se ka kunnafoni jatigidaw kɛlɛ ni ka basigi ni bɛn ni kɛlɛ sinsin an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔr'o la fala ye Amadu Tumani Ture tɔgɔla fondation ni a ɲɛmaya bɛ lɔbɔ bolo bi fala ye u y'a yira ko degun b'u kan degun mun b'u kan bɔlɔlɔ sanfɛ degun don sabula maa dɔ kɛlen don bi bɔlɔlɔ sanfɛ ka Facebook bugunatigɛ dɔw dilan ani WhatsApp ni lɔbɔ ja ye fala ye a tigi kɔni a bɛ ka maaw kɔni gosi cogo a bɛ k'u gosi ten n'a ma fɔ maa min ka wari dɔ di a b'a f'u ɲɛna ko dɔw b'u bolo u kan ka maaw dɛmɛ ni fɛn dɔw kɛ a bɛ min ye sɛbɛnw fana bila a ka page kan k'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ale de bɛ ye lɔbɔ ye o la sa min ye nin y'a siɲɛ caman ye an bɛ nin bataki ɲɔgɔnna kalan nka u ko zen ta a y'u degun sabula min ye ATT tɔgɔ donna kow la min ye lɔbɔ tɔgɔ donna kow la wa maaw u yɛrɛ jakalilen don k'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ yan fɛɛrɛ kan ka ɲini a la yaasa a bɛ se ka dabila cogo min na wa u y'a yira fana k'a fɔ ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la min ye bɔlɔlɔ sira fɛ olu ka bugunatigɛ tɛ yen lɔbɔ tɛ bɔlɔlɔ kan bi a t'a ka sini a ka telefɔni t'a kan a ka nimero foyi tɛ a kan o la ni maa min b'a fɛ ka baara kɛ ni fondation ye fala ye u jabala ye kelen ye Amudalayi ACI i ka wuli ka se yen i n'u ka jɛ ka baara kɛ ani u yɛrɛ ka baara kɛ cogo min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu b'o olu dɔw ka tɛmɛ olu siraw fɛ n'o tɛ bɔlɔlɔ sira kɔni bɛɛ ko o sen bɔ a la min ye fondation Amadu Tumani Ture a directeur général Yuba de Traoré ale de ye sɛbɛn in fa siri an balimakɛ a n'an baara ɲɔgɔn n'o ye Aziz Yunusa Mayiga ye n'an b'a wele bɔlɔlɔ sanfɛ ko Aziz ne manpa fala ye a somɔgɔw ye bataki kɛ ko k'a yira bɛɛ la k'u dusuma kasalen u y'a mɛn k'a fɔ k'u balimakɛ o terikɛ a n'an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɛɲɔgɔn n'o ye Aziz Yunusa Mayiga ye n'an b'a wele ko Aziz ne manpa min ye mɛkalo tile 3 kɔnɔwarikaw fɛ yen ko tɛgɛ dara kan u y'a yira sa k'a fɔ ko in kɔni ye olu kamana gan kosɛbɛ nka o kɛlen du ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka se k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ yen a ka kɛnɛ a nin na wa jɔrɔna tɛ a la
o la sa o y'a yira ko maa maa kɔni b'a fɛ ka waleya o waleya kɛ sa fala ye i ka tɛmɛ du fɛ nɛgɛjuru siraw olu ye 76 64 fu naani walima i ka 73 76 11 9 i ka o ta i k'u wele wa o y'a yira fana k'a fɔ ko maa maa b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ maa maa b'a fɛ ka waleya kɛ maa maa b'a fɛ ka kunnafoni kɛ bɛɛ lajɛlen k'a ta du ka dabada ma yaasa ka se k'u dɛmɛ nin baara in na ka nin waati gɛlɛma in tɛmɛ maa si kana ni politiki ko bila ɲɔgɔn kɔrɔ maa si kana ni ko wɛrɛ bila ɲɔgɔn kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'i b'a fɛ ka kibaruya sɔrɔ sa i ka wuli ka ɲɛsin u ka du ma 76 04 04 04 walima 73 76 11 9 n'i y'olu fila wele fɛɛrɛ fɛn fɛn b'i bolo i b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ n'i b'a fɛ ka kibaruya fɛn fɛn sɔrɔ i b'o sɔrɔ nin waati kɔni na Azizi ale bɛ kɔnɔwarakaw olu fɛ yen u y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko a bɛ fanga tigilamaw olu ka bolo kan ko an kana ko wɛrɛ foyi fara a kan min bɛna a kunkolo o tɔ bɛɛ lajɛlen o gɛlɛya an ka jamana den ma bi bi in na u ka du maaw ye nin de sɛbɛn du tɔgɔ la Ibrahim Mayiga ale de ye sɛbɛn fasiri ye kununko mɛ kalo tile 8 ko bɛɛ lajɛlen k'o faamuya laada la an y'a fɔ aw ɲɛna sa sibiri o sibiri min ye tumutu janjo bannen kɔfɛ n'o o ye biennale san 2025 ye min ye Mali marabolo fɛn fɛn lajɛlen kɔni sera kɛnɛ ka bɛɛ y'i bila i fila ni dɛbɛ la bi turu bɛ Kitakuru ani Budofokaw la Fala ye olu ye baara min kɛ Sadi Baba Alkayidu kɔnɔna na e ye ja minnu sɔrɔ an ka Kitakaw ka turupu ale ka seko ni a ka dɔnko o su lajɛ